fɛn fila bɛ yen an b'a ɲini an ka ɲɛmaaw fɛ u ka hakili jagabɔ k'a ko ka fala ye sabula munna kɔnɔbara ti ko dɛ fala ye ni dugu jɛra n bɛ n sara maaw la maa minnu bɛ soli ka wuli kɛ i bɛ fɛn fila ye Bamakɔ a b'i jatigɛ motobaw i b'olu de kɔngɔ falen buru la u bɛ fiɲɛ tigɛ n'a ye ka taa u bɛ fiɲɛ tigɛ n'a ye ka segin wa n'a vitesse ba buru yɛrɛ datugulen tɛ a bɛ mana min kɔnɔ o datugulen tɛ fosi sigilen tɛ sen kan min bɛ se ka to buru bɛ se ka sanuya cogo min o bɛ cogo min fala ye ni Ala ye ci don o don e ka san ka abattoir la fala i tɛ Bamakɔ sogo dun tuguni sogo bɛ kare kɔnɔ cogo min na bi sogo feere yɔrɔw lajɛ fala ye a ma mɛn dɛ anw fitinin Bamakɔ yan Balabugukaw tulo bɛ na boulangerie kelen de tun bɛ Balabugu a fɔ a ma ko boulangerie du Niger a b'a fɔ o ma ko deux chevaux o deux chevaux de tun b'u bolo sɔgɔma ani wulafɛ u tun bɛ yaala kare kɔnɔ ka buru feere wa a datugulen don cɛ min bɛ na n'a ye gan de b'a bolo la ale yɛrɛ bolo man ka maga buru la wa buru fana bɛ don minɛn min fana kɔnɔ o fana tun ye fini bagi kɔɔri bagilama sugu dɔ de tun ye a tun bɛ dilan Musa tile wagati u b'aw ka du buru k'o de kɔnɔ don dɔ de ne ye n t'o la ne ye cɛkɔrɔba ɲininka n ko kumana n ko nin ye buru kɛcogo bɛɛ n ko fala ko ne ma ko ne t'a fɔ ko tare ne ko munna ko Bamakɔ yan buru pour i k'a dun i ka du kɔnɔ fala ye Bamakɔ yan u bɛna lajɛ de fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ aw bɛ dumuni kɛ tabali la fourchette ni muru n'o o de tabali b'aw bolo o t'a bannen dɛ u bɛ tila ka service mɔgɔw bila k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ aw kɛlen tɛ ka taa tabali sigi ten pour que ka se ka buru sɔrɔ falaw nana b'o la bi est-ce que bi yɛrɛ buru feere yɔrɔ man ca ni Mali dumuni feere yɔrɔ bɛɛ ye boulangerie min bɛ Bamakɔ kɛnɛ bi est-ce que o fɛn bɛ yen a ka ca n'a bɛɛ ye nka buru minɛ cogo buru magara cogo buru yɛrɛ kɛ cogo buru bɛ ka kɛ cogo min na bi n'an m'an kɔlɔsi an bɛ ka gɔngɔn caman dun dɛ fala ni mura y'i minɛ ni buru nana bila i kɔrɔ i bɛ kasa dɔ mɛn a bɛ nun sɔgɔ dɛ sogo ta ka jugu o bɛɛ ye minɛn sugu bɛɛ sogo bɛ ta a la Bamakɔ kɔnɔna na bi boulangerie sugu bɛɛ b'an bolo bi kɛnɛya tigilamaw bɛ min lakana tigilamaw bɛ min fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen k'olu bɛ fasodenw kunkanko kumaw fɔ n'o ye consommateur fana olu taara min bɛɛ ɲɛ bɛ na don o don u b'a ta ka bɔ hôpital du Mali kɛrɛfɛla la abattoir dɔ bɛ yen ka dugu cɛ ci fo Sabalibugu cɛ b'a ta k'i sen fila d'a sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka fu b'u duuru a la u bɛ taa ni sogo ye o fana bɛ taa bila tabali min kan ye o tabali fana tɛ se ka lajɛ fɛɛrɛ foyi sigilen tɛ ka se ka nin fɛn ninnu feere ka ɲɛ boulangerie fana fala ye i bɛ taa ɲinɛw sɔrɔ yen i bɛ taa totow sɔrɔ yen i bɛ taa ɲɛbɛrɛw sɔrɔ yen tuma dɔw la yɛrɛ est-ce que ninnu dɔw yɛrɛ bɛ se ka kisi buru nɔɔnitɔ ma yɛrɛ buru bɛ nɔɔni yɔrɔ min na n'i y'olu fana ye n'i y'a boulangerie dɔw ye fala i bɛ masaya segin Ala ma ka tila ka n'a ye carré kɔnɔ a bɛ ta cogo min na mototigiw fana fɛ an ka ɲɛmaaw k'u hakili to ninnu yɔrɔ fila parce que a ko a gɛlɛyalen don tile fila in na n'an bɔra